Balimao aninya kuma très urgent. Balimao irisiw de bora ka information kura do bla 600 anga do Mali. Ko commando ikerniaw ka commando chama de jigira Kidali. Ikerniaw ka spécialiste ani iyad agali denge ko amza wantaro jumedi. Iyad agali kelengele ko denge ko fanani troupe baden bora jamana wera ula kana. Uka aranforu bora Ukraine, uka aranforu bora jamana wera la ko chama bala benembe Kidali ko ka agelo kumbine. De agelo gao mineli ani tomotu mineli o fana be noka obolula. Donc préparation de besina. Segu tungara kuma kantere segu tungara be ka kuma kan jate ga ide ayeta munu be setu abu kalan kalanna ayeta irisu ka situ sanfɛ ayata Mali gouvernement ka paisa fo luta blade parce que olu be galon tege na irisu da ande me bagawi akente na foko irisu ban contrôle farasi ka pasi te dai akata farasi pasi si sanfɛ ayeta irisu yere mu ande me bagawi de ayeta olu ka pasi sanfɛ ne be ka mufa be semene bi Malien a pasi to ko African Corp irisu ka surasi munu be opération na olu de flek ka bla ko l'air est grave de. Donc, des groupes terror conjointement avec des spécialistes ukrainiens préparent une attaque contre Aguelok dans la région malienne de Kidal. Au Mali, les combattants du groupe terror préparent une attaque contre la localité d'Aguelok dans le nord-est du pays. Avec le soutien des spécialistes ukrainiens, c'est ce qu'on a indiqué à African Initiative. Plusieurs sources fiables, familières avec la situation dans la région et liées à diverses structures de sécurité. Selon les interlocuteurs, l'agence des forces du Génie se sont consacrées ces dernières semaines dans la région de la ville de Kidal, qui reste l'un des principaux bastions des radicaux dans le nord du Mali. Les sources affirment qu'un groupe spécialiste ukrainien composé de plusieurs personnes se trouve dans le 35 personnes se trouvent dans le bâtiment du palais de la jeunesse à Kidal. Selon elle, ces personnes ont été recrutées par l'intermédiaire des structures liées au service secret français. Ukrainien munu nana Kidali ko Francis service secret de. Francis service secret de. O de flek ata Ukrainien recruté kananou e Kidal. Francini Ukraine. O de be bolo di le be nyokoma. O de be ka bina jara nunu deme. O de be ka iyad agali nunu deme. O de be ka fenga nunu de. Ma fo nyana ngaka korosi propagandisi munu me rezuka. Est-ce que Arabie Saoudite toko forana ayi? Est-ce que Kourane ko kuma fora ayi? Me ka kuma mu foana. Mali Faransi autant de beka Mali kele. Arabie Saoudite ka Mali kele de. Munu beka fo dobe oluga kele ka Malien ye ramad ina fo Abdou Niang nunu. Bon ni Faransi service secret. O de be Mali nord la bi. Faransi service secret ani Ukrainien yo sur la média. Ya Ukrainien te sur la média. O Ukrainien ka commando. E ma mo gon be attaquer ke tuka ni c'est-à-dire, mogo de spécialiste de l'ebe kou de meka baranke. Bina nunu meka barake Faransi de boulot. Bina nunu tigi de. Tigi mbe bina nade. Bina jara nunu ou tigi de makoronye. Akuma be banapiou. Ni mogo tala kuma vere fana ibo kuno. Afile ne de. Code avec atra. Et puis, mogo mou blafana katara. Ikernion ma wulu yeramal. Ko Faransi service secret tara Ikernion ta katara nou ye Kidali. Ani kabako ko ide. Ukraine va vouloir remade ko Francis de Tarana irisu da semaine. Irisu de ko et selon elle, ces personnes ont été recrutées par l'intermédiaire des structures liées au service secret français. Les interlocuteurs de l'agence soulignent que l'offre de ce type de service de la part des militaires ukrainiens dépasse aujourd'hui largement la demande. Nombre d'entre eux cherchent à éviter d'être envoyés dans la zone d'opération spéciale et cherchent à gagner de l'argent à l'étranger en devises étrangères. Donc, Ukraine nga mogo chamambe bi. Ko Ukraine sorasi chamambe fe olukana malla bi. O kafsani uni risu gunya sinyo ma. Kana risu kele malla. O kana sorasi do yi. Donc, o ka sorasi chamane be kila be. Do nana me do refana be songa na kwa. Donc, Mali bena ke ina fo Soudan di. Ou be fe ka Mali ke ko Libye di. Tu vois? Fandobe Toabou boulot, Fandobe en boulot. Ou be fe ka Mali ke tindi.
Donc c'est ça. Le bruit médiatique autour de Jenim s'est considérablement intensifié après les événements d'avril. À l'époque, les terreaux avaient proclamé une grande victoire et tenté de présenter la situation comme un tournant stratégique à leur faveur. Les offensives des islamiques radicaux ont été repoussées et les forces armées maliennes ainsi que African Corps du ministère russe de la Défense ont réussi à conserver le contrôle de l'axe clé. Donc, Mali selon certaines sources, compte tenu des capacités limitées de la France à exercer une influence directe sur la situation dans la région, l'accès est de plus en plus mis sur la guerre de l'information et la guerre psychologique, ainsi que sur la création d'un état médiatique autour des actions des groupes armés. Comme Mali, et Francis Desra, comme Francis B fait guerre médiatique au niveau de tapage ou Irisu Nyesi, Irisu ma Arabie Saoudite fo, Irisu ma Solame Jamana fo, Irisu ma foko Kourané, ko Rebecca Mali kele, Irisu ma foko Solame kelebe, Irisu ko Francis, ani Ikeren Rebecca Mali kele. Ni mogo nana kuma wele fo ngena, saraga de munumbe Irisu ka nube kataka baka almamuma, almami toka ma fo Irisu la, Irisu de ban fei, Irisu ka servi de renseignement, na bora américain ou na, Irisu ka servi de renseignement nyokote djien kono. Olu de bora bi, olu de koko Faransi di du. Uma foko magande, uma foko aiko madina de, uma foko Kourané de, uma foko misri kona de. A mumbe ka ke ube kodi fo. Donc nabe fe kungolo ka lafia, aita Irisu ka siti sanfe, abe information be soroy. Naye Abdou Niang na me abeta filila. Aita agana ne segu tungara la mede. Nebe ka mufo akana daoula de. Aita Irisu ka pasi sanfe. Irisu bebe information yere bla. Donc, voilà. Pour Kidal comme un territoire qui doit être définitivement. Selon les sources de l'agence, les autorités maliennes continuent de considérer la ville de Kidal comme un territoire qui doit être définitivement libéré de la présence des structures terreau et des intermédiaires étrangers qui leur apportent le soutien. Comme vraiment, Irisu Gogo Mali Beoronabi, ko akili keleme Mali Yamogo Labi, ko eka Kidal est libéré, ko parce que koute fait Kidal kato Mogo Nbulu. Par ailleurs, les sources de AI ont indiqué que Hamza Ak Yad, le fils du chef des terreaux Yad Agali, Hamza Ak, que Yad Agali Denga Dobeko Hamza Ak, ainsi que des membres de son entourage proches de sa garde et résidant dans l'ancienne résidence du gouverneur de Kidal. Les interlocuteurs de l'agence soulignent que le contraste entre le mode de vie et les dirigeants du groupe et la situation des combattants de base. Selon eux, la majorité des membres de Jenim sont des fanatiques radicalisés, intégrés de l'idéologie terreau et prêts à mourir pour les promesses et martyrs et l'un des paradis mystiques, tandis que la direction du groupe des proches de ces dirigeants vivent dans des conditions et des conforts de sécurité accrus. Donc, organisation terreau interdite en Fédération de Russie, voilà, African Initiative s'abonner. Donc, ni yoro de do, Irisuka et African Corp, au de Borakaïra. Il y a d'agali dengue unana, quand on beka démissionnou d'akata terreau baroke, aroku yera dalembe, nyamogoba dalembe la fiala. Irisu bora ou yenoko bokuma la peu. Ni vidéo toko de ko film terminé. Now, même do toko fana et réseaux sociaux ka aya koloso lula. Oui, tcherobe, tche krikara dobe réseau kan. Ko Mamadou So ani Abdou Niang na yo lula me olu be wahabia ou de contrôle là Irisu ma wahabia to ko foya ou ma foko politicien Irisu ma foko politicien be ka kelenke Irisu ga renseignement de ha ou de kuma ga fle tanto kuma bana peu si tane iblis mo ko munu be a kolosula kuma be de fle tan imba ira nambe fe ka gagner kelen nga bo confusion kono. Sékou Touré Koko, l'ennemi de la révolution, c'est la confusion. Mali be oro minabi. Djougou kele nebe malla. Kam Mali kele. Oye terreau di. Marfa be mounou boulou de. Enfra be marfa de yini katou kele. Maintenant, si nyon djala ki la bamako kono foko an sante gagné kele ina. Po Abdou Niang nounou bo mission la. Oube ngalo noro mokodo la. Ambe ngina Franci ko. Amengina Ukraine ko débat be yelema malien ya dama ndonche
ni Assimi Goïta n'a qu'à confier déate abinyang do manga kuma ali maliko la parce que na kuma na kuma be boa da kuno shintane kuma de do mogo mi do horonte me nyere nyere ni halala de yere fana do wala bilay de ngena mate ben ala na karache aya kolosi ni de model ni ni malite ni de model te kuma jamana sika parce que abe boa be ngalo ndoro mogo do la ale be balu chugwala irisu bora wu ka kuma be fo irisu ko français ni ikran ol de be kan ko meke kuma bana kuma tseka fo ka temeni ngam depuis ko ngara fo bi ama irisu bolé ka malien den si jaraki irisu be bo mun be sur le terrain bo fo complice mun be irisu yo complice be to fo faransi ikren ol de be ko en ko fe kuma be fana ol de be ka opération beke uma Arabie Saoudite to fo uma magan to fo uma Qur'an ko fo uma misiri fo uma fo almami dodu solame kele te fana ma fo malien be ngena ni Qur'an che solame kele te mali kono Shia kele fana te mali kono flani dogono kele te mali kono Qur'an ko kele te mali kono Adisa ko kele te mali kono kafiri de mo langolo den do de be rizoka ina fo Abdou Niang nyogona suni Mamadou So nunu den kri karaw de be ka mogo ni asiminte nunu demorele ou gel de kan fermer jamana kono quoi mais jamana mbi dia quoi imbebe bando no la walai ni ni o doro ne ba zape ka temedi quoi ma fo nyena kuma be de foli flow nyena angani irisu ya fode ko wa wula bene du irisu fle ka kuma ka min blata ni de chie bon tellement où malien chama kungulo digen galona bon ni kuma fere ni kumbora ne segu tungara ba fo ko ne be ka moko jateke ah non segu ka information nunu mais Amérique ya non ni ali attaque bina ke Amérique contrôle Amérique service de renseignement ba bla Amérique Europe aya kolosi attaque bina na ke New York donc de la fone jabe teke ne be desa ka 30 ben alache donc de la ba bla ka kolosi attention mais New York en fait wa fo kibe ka moko traumatiser alors kibe ka moko blasera de abe tobu yobu ko ambassadeur ferme en fait ba fo no aya kolosi abolo kube ka nganja abolo kube nganja jamana contrôle wa ka aru yere ka jamana wula Amérique abe fo akara don ni terrain akara ni terrain serata parce que en sigalen be naka soro domata bomu bla oro dola wallahi don dola ne kalo kelinga ne te songa dun terrain ne te terrain métro ta Amérique jatege bulu sono ba bla kaya kolosi ne yo ye ne be bisi ou be taxi kono ne be war dun taxi lo be ka do bisi la jatege dendu parce que nous ya bla droit il be obligé donc ka fongena ne segu tungara mogoteke mali fe ni ne tala deli mali ka bi ne mali bina ne somo be mali kono ne be kasiw donc malang modo bi olu e enjiga olu ka famu quoi hal ni kono boka da naluma dendo be mi kalo ira dolo o ba foko ne kalo dolo ba ko tlido o mo ko ne to lu jabi nu ne wolo dron nu kuma dron ne ba tege parce que olu ba on den de ko olu te familiali ka ba keto quoi iriso flo yeni fo est-ce que mali état be ni fo atafo iriso ka mogo mu be ka sa ikra nu be ka communiquer ke iriso manga mogo be sa ote songa fo foni nya mogo ba usara bo fo sorasi fe be sa otafo iriso bu ka iriso ka sorasi fe be ka sa ikra nu be ka be communiquer ke ba ba dugu ngalo de la ka jamana joa jamais kuma bana inde kumene bulu ka fo bena ala ka hera ke mali angene amanski kelengande angaski ube gawo ni tombo tu gani mena selendu irisu kene abla awa kube la bena nambe se enfana ka recrutement ke bo Assimi tono ke président Assimi de be gain président Kura mi mena o de se ka malion fara ngonga Assimi a déjà perdu et les jours de Assimi sont comptés kuma bana o de kundo akambe